Jekulu nkeme ka nyangini mi bin anga jamana kan sibiri don uyo o nyangini nunu wuli o ba yira ka fo anga jamana adabna do uyo mwa alaikum ngo kiwari o bela jelina program bado o sigira sinka mi mina ke sababu malu ton keme shegin boyongo ka o koni chari anga jamana fantana ni bela jelina yasa ka jakongo kele Sudan jamana konna la onika jatemino yaye kafo ko femi guerre civile ye orede kon wilimbe u feeno teleta ma fleba ko maliko na maliko kan assalamu alaikum na ka kuna funu wakati selimi na wala walke frafina ni je fanto kibare wala kabebi tene doyama silva kalo klim one fla ijira bakle kemenani ani binanani moi jekulu ka lajɛ dɔ senfɛ min kɛra sibiri tɛmɛnen Guinée Bissau jamana kɔnɔna la u ye a laɲini u kun ka ɲangili bɛ an ka jamana kan ka o yɛrɛ kɔni lawuli ni baara ɲangili min ni o kun hakilina tara u fɛ janvier kalo la san 2022 tɛmɛnen na ka ɲɛsin an ka jamana ale yɛrɛ camancɛ fanga yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ ko kabini ni fintigilaka ninnu sigira an ka fanga la fɛn min ye CEDEAO fɛnɛ olu fɛnɛ kun ye ɲangili dɔ ɲɛsin an ka jamana ma min kɛra san 2022 kelen olu kɔnɔna la nka nin b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana a damina don UEMOA ale kunkanko kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen na ni lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Guinée Bissau jamana kɔnɔna la n'a ɲɛmɔgɔya kun bɛ Niger jamana ɲɛma Mohamed Bazoum bolo ni ale de UEMOA ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye nin wagati na a kɛra wagati kɔnɔna la wagati min bɛ yen nɔ ni an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔni a camancɛ fanga a yɛrɛ kɔni bɛ bolo ɲumanw kan hali n'a sɔrɔla jamana a lakanabaliya kɔni bɛ nin wagati in kɔnɔna la camancɛ fanga gouvernement maaw olu yɛrɛ kɔni ma ɲina u ka jɔyɔrɔ kɔ kɛrɛnkɛrɛnna jamana lakanaw la ani jamana kɔnɔdenw olu lakanaw la o de ye fɛn belebele olu yɛrɛ kɔni bolo fɛn kunfɔlɔ min u kan ka baara kɛ o kan o de kama jamana gouvernement u y'u ka ko kunfɔlɔw ko ɲɛsin minɛnw sanni ma k'o di finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw lakana cogoya min na o kɛra sababuya ye finitigilakaw fɛnɛ bolo u ka se ka sebaaya sɔrɔ bamaciwale kɛbaa jɛkulumaw kan min yɛrɛ baaraw folen don jamanadenw yɛrɛ fɛ o de fɛnɛ y'a to jamana ɲɛmaw u sera ka u ka baarasen camanw sigi sen kan ni o dɔw bɛ tali kɛ politigiko nasira yɛlɛmabolo ni jamana ale sariyako nasiraw la fɛn bɛ tali kɛ UEMOA ni CEDEAO ale jɛkulu la olu kɔni kun ye laɲini kɛ jamana ɲɛmaw fɛ u ka chronogramme dɔ yɛrɛ kɔni di min bɛ tali kɛ transition ale kunkanko kibaruyaw la min fɛnɛ bɛ nana kɛ sababuya ye ka na ni kalafili ɲumanw ye camancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta décret dɔ senfɛ ale yɛrɛ kɔni ye transition wagatiw kɛ kalo 24 bɔɲɔngo ye ni o daminɛna marsi kalo tile 26 san 2022 CEDEAO ka lajɛ dɔ senfɛ min kɛra juillet kalo tile 3 san 2022 olu kun ye a yira k'a fɔ ko o calendrier kofile min ni a yɛrɛ kɔni dilen filɛ Mali jamana ɲɛmaw fɛ a kan ka kɛ sababuya ye min bɛ taga ni u ye kalafili ɲuman dɔw labɛnni na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ jamana ɲɛmaw ka laɲini kunfɔlɔ dɔw kun ye min ye o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a politigiko nasira ni sariyase nasiraw yɛlɛmabolo ka don olu la yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya da sɔrɔ don n'a nataw la cogoya min na o hukumu kɔnɔna la u ka laɲini dɔ fɛnɛ kun ye ka se ka référendum kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ jamana sariya suma kura bayɛlɛmali la hakililajigila CEDEAO jɛkulu olu ye u ka ɲangili ta ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kunna o kɛra lajɛ dɔ senfɛ min kɛra juillet kalo tile 3 san 2022 n'u kun ye kalo 6 embargo kɔni bi an ka jamana kan fɛn min ye o jɛkulu kofɔlen ninnu a ma ɲɛmaw ye u ye a laɲini o sommet kelen o senfɛ ka se ka frontières bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ an ka jamana ni o jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa hakilina kura min fɛnɛ tara kunnasini Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna la min kɛra farafina jamana ɲɛmaw fɛ minnu bɛ UEMOA jɛkulu kɔnɔna la a kɛra sababu ye Mali a yɛrɛ kɔni bɛna a jɔyɔrɔ sɔrɔ UEMOA jɛkulu kɔnɔna la wa a bɛna kɛ sababuya ye fɛnɛ décision kura minnu ni olu bɛna na ta jɛkulu kɔnɔ Mali fɛnɛ da bɛ ye o la o hakilina ninnu a bɛna kɛ sababuya ye fɛnɛ ka dɛmɛ ta ko o ɲɛsin jamanaw ma minnu bɛ nin jɛkulu kɔnɔna la minnu bɛ camancɛ fanga na i n'a fɔ Guinée jamana Burkina Faso ale ni Mali wa ko dɛmɛ k'o ta k'o ɲɛsin o jamana ninnu ma o bɛna kɛ sababuya ɲuman ye u
ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali ani Burkina jamana ka sababu kɛ o jamana kofilen fila ninnu olu kɔni bɛ lahaliya kɔnɔ min bɛ tali kɛ bɛnbatiwale kɛbaa jɛkulumaw ka baaraw la o jamana ninnu kɔnɔ. Yaasa ka se ka jakɔngɔ yɛrɛ kɔni kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la fɛn min ye malo ale tɔn 800 bɔyɔngo ye o de kɔni bɛna na tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ tali kɛ déplacé o réfugiés finitigilaka minnu fatura olu musow fo ka taa se maa dɛsɛbagatɔw ma an ka jamana kɔnɔna la baara ninnu u nun donna sogonikɔkaw fɛ yen nɔ centre mabile na yɔrɔ kofolen min na réfugiés ni déplacés kɔni bɛ yen nɔ baara ninnu nun donna maa min fɛ o bɛ tali kɛ chef de cabinet la ni ale Ibrahim Tilni ni ale ministre so ale ka chef de cabinet min ka baara ɲɛsinnen don dunkafa o sabatili ma an ka jamana kɔnɔna la maa caman wɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan min kɛra juma tɛmɛnen an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Ni wale in kɛra juma tɛmɛni Bamako marakafo wɔɔrɔnan kɔnɔ centre mabile kɔnɔna la a kɛra Ibrahim Itini fɛ n'o ye commissaire ɲɛmaa ye cakɛda la min ka baara bɛnnen bɛ balo lakana ma n'a bɛ fɔ o ma ko chef de cabinet du commissaire à la sécurité alimentaire. Centre in bɛ tali kɛ du 95 la ni maa 118 bɛ jate o fɛ ni olu fanba yɛrɛ bolila k'u sigiyɔrɔ to. Centre in ye malo kilo 25 de sɔrɔ. Dɛmɛ in dira ni mara kofɔlen mɛrika nɔnabilala ɲɛma Abdala Jara ani mara ɲɛma min lajɔlen don ni sigida koɲɛw layiriwali ye Madame Jara Maimuna Famata olu kɔni ɲɛma. Ibrahim Litini y'a yira k'a fɔ ko ni dɛmɛ in bɛ jɛɲɔgɔnya sinsin ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ degun kɔnɔ. Ni dɛmɛ in n'o dira Sini jamana yɛrɛ fɛ o bɛ tali kɛ ka baaraɲɔgɔnya ni jɛ sinsin ni jamana in ni Mali cɛla ani ka jamana kɔkɔrɔma dondo jamanadenw dɛmɛli sira kan. An ye maaw sugandi minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Dɛmɛ fɛɛrɛ wɛrɛw b'an bolo minnu bɛ sɛnsɛn ka se jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sini ka ni dɛmɛ in bɛ tali kɛ fɛɛrɛ in latimɛli la Ibrahim Litini ka fɔtaw fɛ. A y'a yira k'a fɔ ko maa kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sugandira Bamako o laɲini ye ka nin makofɔlen ninnu ka miiriya layiriwa n'o bɛ tali kɛ ka segin u sigiyɔrɔ kɔrɔw la ka segin u ka baara kɔrɔw ma wa jamana b'u kɔkɔrɔma dondo o sira in kan. Marakafo wɔɔrɔnan mɛrika nɔnabilala ani maa minnu garizigɛla dɛmɛ in la olu ka kumalasela ye komisariya fo min lajɔlen bɛ ni balo lakana ye nin dɛmɛ in sira fɛ. Nin dɛmɛ in diyara an ye kosɛbɛ kabini an sera yan jamana ɲɛmaw ma ɲinɛ an kɔ an ka mɛri b'a se bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa k'an dɛmɛ Tedin Barika fɔtɔw fɛ n'ale kumana maaw tɔgɔ la minnu garizigɛla nin dɛmɛ in la. Centre mabile kɔfɛ balo yɛrɛ dira yɔrɔ caman na i n'a fɔ Senu ni Garantibugu centre. Kiriko nasiraw fɛ an b'a mɛn wagati dɔw la k'a fɔ ko atteinte à la sûreté de l'État ni o ye waleya ye ka jamana yɛrɛ kɔni ɲagami maa dɔw fɛ an da bɛna na se o ma bi kunnafoniya ninnu kɔnɔna la min bɛna walawala kosɛbɛ Musa Dirisa Gindo fɛ ni ale ye magistrat ye ale a yira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ nin a yɛrɛ kɔni ɲanginen don wa a kɔnnen don kiri ale yɛrɛ kɔni nasira fɛ ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ janfa yɛrɛ nasira dɔw yɛrɛ de kɔni don yaasa ka jamana yɛrɛ kɔni ɲagami an ka jɛ ka o lajɛ. Atteinte à la sûreté o ye mun ye parce que n'i y'a lajɛ an ka sariya bolo kan parce que an bɛ démocratie dugu de la an bɛ état de droit de la institution bɛ yen olu kan ka protéger mɔgɔ mɔgɔ n'i wulila ka jɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye dugu wɛrɛ mɔgɔw k'i ka dugu feere ka kibaruya dɔ d'u ma ou bien k'a fɔ u ka armée bɛ position minnu na k'olu fɛnw fana di o bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɔlɔsi ka dugu ma fo ka taa se institution ma fo ka taa fanga yɛrɛ bi o de kama fɔ ko hali coup d'état b'o la atteinte à la sûreté bɛ se ka don olu bɛɛ kɔnɔ ni k'i b'a ɲɛfɔ bamanankan na a ma nɔgɔn dɔɔni mais bamanankan kuru b'a la k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i bila mɔgɔ i ka juguw ɲɛ k'i ka kungosi i ka dugu ma ou bien ka bɔ ka marifa ta démocratie kɔnɔ ka fanga yigiyigi ka k'i sago ye olu tɛ se ka bɛn an bɛ se k'o kɛ k'a fɔ o ye atteinte de sûreté. An ka sarabolo dɔ fana bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko haute trahison bon haute trahison fana bɛ ko min ni mɔgɔ janfajugu ka ta ka se i ka dugu ma e yɛrɛ b'a ye an b'a ye baro ni fɛnw na ko ni ne bilala an ɲɛ ka taa an ka marifabon ou bien an ka pétrole marayɔrɔ ou bien an ka fɛn ka taa yira jugu la n'u ye mugujugu k'a la ou bien n'i y'a lajɛ an ka dugu kɔnɔ u b'a fɔ an ka grenier an ka ɲɔ marayɔrɔ u taara ka taa yira juguw la
ka olu fɛ olu bɛɛ bɛ kɛ ka kɛ janfajugu ye bon ni olu bɛɛ ta k'a lajɛ ale ni en tête à la sécurité intérieure olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ bon kɔlɔlɔ jugu de don ni mɔgɔ mɔgɔ yira la i bɛ se ka taa si kaso la i bɛ se ka bila su ka kɛ peine de mort yɛrɛ ye bon o de kama ale fana bɛ juger yɔrɔ min na o ye haute cour de la justice ye o y'an ka saratigɛ yɔrɔ dɔ fana ye n'a fɔ ko mɔgɔbaw n'i ye janfa ta k'a lase fɛn ma parce que ala bɛ se ka kɛ i bɛ se ka kɛ ministre ye faso ciden ou bɛ se ka kɛ président faso ciden ou bɛ se ka kɛ faso baarakɛla dɔ ye i bɛ bila la fɛn dɔ ɲɛ ma i k'o baara kɛ i ka se ka t'i ka jugu janfa olu kɔnɔ ni yɔrɔ fana na bɛ se ka kɔlɔlɔ ta k'a lase i ma comme ka o fɛn ninnu ɲɛfɔ mɔgɔw bɛ se ka faamu parce que ko ni fɛn bɛ se ka i kunu i kana to o k'i nɛmu bon o de do parce que sariya dɔw bɛ yen mɔgɔw t'a dɔn hali ni minnu yɛrɛ kalanna ka taa kalanbaw kɛ i b'a sɔrɔ termes juridiques dɔw u t'a maîtriser i bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ se ka gasiɲɛ sigilen dɔ bɛ na dɔrɔn a bɛ papier dɔ ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ o ye état ka fɛn secret e bɛ se k'o labɔ k'a di dɔ ma k'a sɔrɔ i taara a bɛ se ka ko dɔ s'i ma ou bien dɔw bɛ se ka na marifaw mara i fɛ yen k'a fɔ nin de do i b'a ɲɛɲini k'a fɛnw dɔn olu bɛɛ bɛ se ka ta ka bila entente sur le terrain parce que n'u taara kojugu kɛ n'a ye a bɛ se ka segin i ma ou bɛ se ka k'i yira janfajugu kɔnɔ. Tile duuru kalansen dɔ o kun sigira sen kan douane maaw fɛ min bɛ ta ka ɲɛsin yurugujurugu wale la douane ale yɛrɛ nasiraw fɛ o baaraw yɛrɛ kɔni datugura a ɲuman yɛrɛ kɔni na o kɔnɔna la u yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛw caman ta ani ka tila ka hakilinaw caman di min b'a to baarasenw u bɛna o nɔgɔya ɲɔgɔn bolo douane ale yɛrɛ nasira fɛ yaasa baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka teliya minnu bɛ tali kɛ sɛbɛnfuraw olu nasira fɛ. Nin kalansen in kɛra sababu ye participants bolo laɲini minnu bɛ programme yɛrɛ kɔnɔna la ni o yɛrɛ kɔni bɛ bɔ OMD ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni o diɲɛ seleke naani tɔnba douane olu tɔgɔ la laɲini kunba dɔ ye mun de ye o de ye k'a fɔ fɛn min ye douane direction ba o ka baarakɛtaw olu yɛrɛ kɔni ka se ka yira ale ni baara wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna secteur privé olu ni maa mun fɛn o fɛn de bɛ yen k'i sɛmɛ don ni douane o hukumu kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka baaraw kɛ kalansen in kɔnɔna kɛra sababu dɔ ye fɛnɛ u ka fɛɛrɛ ɲiniw dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na yuruguyurugu wale min n'a bɛ kɛ douane hukumu yɛrɛ kɔnɔna la u ka se ka kɛlɛ kɛ o kan o hukumu kɔnɔna la maa minnu tun bɛ ka nin kalansen in kɔni a laɲɛnamaya ni o ye participants ye u yɛrɛ kɔni jɛn'a ma k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛw caman kɛ yaasa fɛn min ye douane ale tɛmɛsiraw ye o baaraw u yɛrɛ kɔni bɛ se ka nɔgɔya da don o la cogoya min na yaasa fɛn min ye sɛbɛnfuraw ye olu kɔni kana mɛn sira la a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka lahalaya caman ka olu bali u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ u ka laɲini dɔw kɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ lahalaya dɔw la minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka nin lajɛ ninnu kɔnɔna la fɛnɛ u yɛrɛ kɔni ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tigɛnɔbila kɛ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababuya ye ka nɔgɔya da kɛ u ka baaraw kɔnɔna la o kunba de ye yaasa secteur privé ani maa o maa de bɛ douane na sira fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka lajɛ dɔ sigi sen kan san o san minnu ni o bɛna kɛ u bɛɛ lajɛlen ka nafa ɲini o kɔnɔna la o kɔfɛ fɛnɛ ka laɲini dɔ fɛnɛ kɛ lajɛ dɔ la min fɛnɛ bɛ sigi kalo saba o kalo saba ni maa kelen ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna na kɛ sababuya ɲuman ye kunnafoni ɲuman o dili ale ni laɲini min b'u u la yaasa ka fɛɛrɛw sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya u bolo douane directeur général inspecteur général Amadou Konate ale y'a yira k'a fɔ nin kalansen a kɛra sababuya ye participants bolo u ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ tali kɛ yuruguyurugu ale kɛlɛli la douane ale nasiraw fɛ a ye foli kɛ ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn sen donna nin kalansen ninnu na yaasa a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na n'i ye jateminɛ kɛ nin programme kofɔlen na ni o ye programme anti-corruption et promotion de l'intégrité des douaniers ale baaraw n'u donna janvier kalo la san 2019 a bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don nafasɔrɔ siraw ni kasabiko ma an ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ kɔni ka yamariyaw dili ye douane direction ma. An ka jamana ye financement dɔ sɔrɔ ka bɔ banque mondiale yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min bɛ tali kɛ dollar wari a miliyɔn 155 o bɔɲɔgɔn la ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ma ni kasabiko fɛlen a yirala k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔya da kɔni don an ka jamana kuranko la kɛrɛnkɛrɛnnenya na yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bolo ɲɛsinnen don u ma ni projet kofɔlen kɔnɔna la min kɛra kuma ye Clara de Souza yɛrɛ kɔni fɛ ni ale ye directrice des opérations de la banque mondiale a y'a yira k'a fɔ ni wari kofɔlen a bɛna kɛ sababu ye ka nɔba de don an ka jamana kuranko nasiraw la Dalo Dugu de bɛ ɲɛfɔli kan ye. Projet min lajɔlen bɛ ni courant layiriwali n'a sɛnsɛnli ye n'a bɛ fɔ o ma ko projet de renforcement du système électrique et d'extension de l'accès à l'électricité walima yelen sira
o bɛ kɛ sababu ye ka cakɛdaw kɔkɔrɔma dondo ka kuran siraw lakuraya ani ka kuran jɛnsɛn Bamako n'a kɛrɛfɛ yɔrɔw la. O bɛ kɛ sababu ye ka Bamako kurantɛmɛ sira yɛrɛ fanga se megawati 100 la n'o bɛ EDMSA yɛrɛ dɛmɛ ka u ka baara matarafa ani ka dɔ bɔ tiɲɛniw la. Dɔ bɛ bɔ Bamako yɛrɛ kurantigɛ sira la tiɲɛni la n'o jato kun bɔra 8nan kunganfɛn la san 2024 waati ka se 4nan kunganfɛn ma san 2028. Fɛɛrɛ kofɔlen ninnu basigilen kɔ. Ka minɛn dɔw sigi sen kan n'u bɛ wele ko mini réseau vert ani ka kuran lase yɔrɔ caman la olu ma filɛ la. Kuran jɛnsɛli yɛrɛ bɛ se maa 400 ma ani jamana bâtiment 1000 ni dɔgɔtɔrɔso ni kalanyɔrɔw bɛ jate o fɛ. Clara de Sousa n'ale ye diɲɛ wari marasoba yɛrɛ ɲɛmaa ye Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko directrice des opérations de la Banque mondiale pour le Mali. Ale y'a yira k'a fɔ ko nafasɔrɔ sira minnu bɛ tali kɛ yelen sira la yɛlɛma caman bɛ kɛ Mali kuran lahalaya kan n'o bɛ nɔgɔya se kɛnɛya kalan sira fɛ a n'a ɲɔgɔnna caman. Projet in yɛrɛ kɔkɔrɔma dondo bɛ nafasɔrɔ siraw fɛ cakɛda fond vert climat fɛ n'o bɛ tali kɛ $43 miliyɔn la. Ni 38 juru ani miliyɔn 5 yɛrɛ donna ba la yaasa ka dɔ bɔ tiɲɛniw la. Ka se projet dɔw ma n'o bɛ wele ko projet d'énergie renouvelable durable de la Banque mondiale SRMI, programme d'assistance à la gestion du secteur de l'énergie SMAP. O yɛrɛ fɛnɛ ye $110 miliyɔn dɛmɛ la n'o bɛ nin projet in nafasɔrɔ sira bakuruba kɛ $1 miliyɔn 201 ye. O b'an lase farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la. Diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba Nations Unies ni a ɲɛmaa ye Antonio Guterres ye. Ale ye ladilikan dɔ di k'a fɔ Sudan kɛlɛ ni wulikajɔ ma kɛ a bɛna kɛ kɛlɛ ye min bɛna don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Nations Unies ko an bɛ waati min na bi olu kɔni kamana galen don kosɛbɛ ka sanga ni kɛlɛ ye kɛlɛ min bɛ Sudankaw fɛ yen n'a dɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ Sudan yɛrɛ finitigilakaw ale ni faraɲɔgɔnkakulu minnu bɛ yen ni o ye kɛlɛkɛcɛ dɔw ye n'olu yɛrɛ ta ni marifa bɛ u bolo. A waleyajugu in k'a kɛlen bɛ sababu ye Sudan n'a masoɲana jamana bɛɛ lajɛlen lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen ninnu yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ hali min ye dɛmɛ ye ka ta ka ɲɛsin adamadenw ma min bɛ da u ka adamadenw n'u bolo kɔnɔfɛnw u ka hakɛ n'u ka jo sariya nin bɛɛ lajɛlen kɔni burujalen don Sudankaw fɛ yen an bɛ waati min na bi kabini avril kalo la ni kɛlɛba in bɛ Sudankaw fɛ yen n'a kɛra sababu ye maa 3,000 o bɔnɛna u ni na maa miliyɔn caman bɛ minnu jogila wa maa miliyɔn caman fana bɛ minnu bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la sigikafɔ caman la sabatira Sudankaw ni ɲɔgɔn cɛ l'Américain jamana ale ni Magan jamana maaw fɛ nka o bɛɛ n'a ta kɛlɛ kɔni ma se ka jɔ hali bi wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen kan walasa ɲɔgɔn faamuya ka se ka sabati marifaw ka se ka da ka sigikafɔ bila sen kan bɛn ni keleya u ka segin ka na Sudan jamana kan. Ka sanga ni farafina kilebiyanfan keleyatɔ ye n'a bɛ wele ko CEDEAO Nigeria jamana ɲɛmaa Bola Tinubu ale kɔni choisi la ka kɛ ni jɛkulu ɲɛmaa ye san 2024 kɔnɔna la ale bɛna bila Guinée Bissau jamana ɲɛmaa nɔ la n'o ye Umar Sisoko Embalo ye a ye dantigɛli kɛ ka sanga ni nin ko ye n'o ye M. Tinubu ye Nigeria jamana ɲɛmaa a ko an bɛ waati min na bi waati sera sa CEDEAO ka se ka kɛ jɛkulu ye min bɛ farafina jamana kɔnɔdenw kala ɲɔgɔn na wa maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ na an ka dugujukɔrɔfɛnw bɔ ka taa n'a ye olu k'a dɔn k'a fɔ o waleyajugu ninnu bɛna dabila ka sabu kɛ farafinw sɛgɛra kosɛbɛ. Bola Tinubu a kɛlen ko k'i kalen k'i siyɛn Nigeria jamana ɲɛmaaya baaraw la mɛ kalo tɛmɛlen na a ko min ye bɛjɛ fanga ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ a ka se ka don ba la ka sabu kɛ ko n'i ye bɛjɛ fanga yɛrɛ ta k'a lajɛ ko mara kɛcogoya ɲuman bɛ sabati ale baaraw de fɛ. CEDEAO jamana 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko min ye Mali, Guinée, Conakry ani Burkina ye camancɛ fanga bɛ olu kɔnɔna la wa fanga d'Afrique kɛra nin jamana ninnu na san 2020 CEDEAO yɛrɛ jɛkulu ɲɛmaa dɔ n'a bɛ wele ko Umar Ali Touraye ale y'a ɲini ni jamana ninnu ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye kalafiliw ye u ka se ka olu kɛ walasa fanga ka di jamana kɔnɔden gansan dɔw ma minnu bɛna jamana mara ka sanga ni diɲɛ yɛrɛ sariyaba cogoyaw ye. Ali Bongo Odemba ni ale ye Gabon jamana ɲɛmaa ye a ye dantigɛli kɛ dimanche don k'a fɔ ale bɛna i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ uti kalo tile 26 san 2023 nata a ta ko sabanan yɛrɛ Gabon jamana kan a ye nin bila a ka bɔlɔlɔsira dɔ fɛ min bɛ wele ko Twitter. Ali Bongo Odemba a ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmaaya nɔfɛ Gabonkaw fɛ yen a kanubaw a n'a nɔfɛbaw olu kɔni ye tɛgɛrɛba fɔ u kɔɲɔw la. A ko ale b'a dɔn u bɛna fara ɲɔgɔn kan n'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka dusukun ni ŋaniyaw kɛ kelen k'ale b'a dɔn k'a fɔ ala bɛna u dɛmɛ u ka se ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ. Ali Bongo
a si be san 64 na. Ɲina ye a san 14 ye a be jamana ɲɛmaya la Gabonkaw fɛ. A sigiko fɔlɔ o kɛra san 2009 kuma min na a wolofa yɛrɛ fatura. RDC jamana kan Mamadou Tulon ka tɔn min be n'a be wele ko M23 ni jalakili binaw kan ka fɔ u dɛmɛlen do kuranda yɛrɛ jamana ɲɛmaw fɛ. Ni ni jɛkulu ta ka lajɛ RDC marabolo min be n'a be wele ko Nord Kivu ka taa RDC yɛrɛ kɔrɔyanfan fɛ. Marabolo caman be o be ni Mamadou Tulon nunu ka mara yɛrɛ kɔnɔna la. U ka ɲɛma ye dantigɛli kɛ k'a fɔ an be waati min na bi olu ma ban sigikafɔ ma ka sabu kɛ jumadon a yera ja dɔw senfɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. Maa yɛrɛ be wele ko Sultani Makenda. A ko ni ale ka jɛkulu ta ka lajɛ olu ye marabolo dɔw yɛrɛ labila walasa farafina keleyatɔ min be ni o be kuma ɲɔgɔnya la olu ka kɛrɛkɛcɛw ka se ka u ka baaraw kɛ ni marabolo ninnu kɔnɔna la. A kan be waati min na bi laɲini min bɛ olu la n'o ye sigikafɔ ye olu tɛna ban a ma cogoya si la. Nka ko an be waati min na bi k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛcɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka don u ka kɛlɛdagaw kɔnɔna la wa kamaramafɛn minɛ u la o kɔni tɛ olu fɛlata ye. Olu kɔni bɛ se ka min ɲɛfɔ o de ye sigikafɔ ye u ka se ka lasabati o ni RDC jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ. RDC jamana ɲɛma Félix Tshisekedi tarata don ale y'a yira k'a fɔ olu tɛna sɔn cogoya si la sigikafɔ ma u ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ko ni o koɲa ninnu lasabatira a bɛna kɛ sababu ye ka mafiyanya ani dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin RDC jamana ma min yɛrɛ ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen bɛ Rwanda jamana bolo. Félix Tshisekedi ka fɔ la. Ni be dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya ta sugantili la. Aw k'an bɛ sini tuguni kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah.